An bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in na dan tɛ foli min na cɛ ni muso denmisɛnnin ani mabɔkɔrɔ aw minnu bɛ k'an su ni wagati in na yɔrɔ sulon ani yɔrɔ jan Bamako News TV sanfɛ YouTube kan ka kunnafoni ɲini ka kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma ladiriya kɔnɔ n badenw an b'aw fo dan tɛ foli min na aw bɛɛ ka aw waleɲuman dɔn aw ka lamɛniko ɲuman na ka d'a kan aw sɔnna ka danaya da anw kan Bamako News TV sɔgɔma o sɔgɔma jamukan min bɛ lase aw ma n'an ko a ma ko donkibaw 7h wagati balimaw ni an sigilen a kɛnɛ kan ka bɛn bi juma ma n'o bɛnna octobre kalo novembre kalo tile fɔlɔ ma san 2024 octobre kalo o banna ka ban donc an bɛ aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na aw ka lamɛnniko la aw ka suiliko ɲuman na k'a ɲini aw fɛ jamukan a ka partager a ka j'aime ta aw ka hakilinaw bila commentaire la o ka d'an ye kosɛbɛ an ka chaîne YouTube in fana aw ka abonné a la ka caya halisa ka d'a kan kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ sɔrɔ Bamako News TV sanfɛ balimaw mɔgɔ min bɛ ka jamukan lase aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ don Seku Tarawele la grande voix le chinois des Blas kɔnɔni fitinin ka mankanba ne sigilen filɛ dɛ ka kunnafoni ɲini k'a di aw ma a ye to lamɛnni na baabu b'anw bolo bi n badenw kunnafoni ko kɔni aw bɛɛ bɛna nimisi wasa sɔrɔ Mali kɔnɔ an bɛna cogoba de fɛn minnu bɛ yen k'a détail di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la a ye lamɛnni kɛ arajo so minnu fana bɛ yen n'olu b'an ka nin jamukan kelen ninnu ta k'a jouer arajow la an b'olu fana fo an partenaires don Mali fan o fan an b'u bɛɛ fo u ka ca k'an lamɛn an bɛ aw fo dan tɛ foli min na balimaw an bɛna kuma babu min kan bi a ka ca dɔɔni o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na fɛn min ye OPAM n'ale bɛ yen kabi Modibo Keyita ale tile la ni OPAM bɛ jate Mali fɛnkɔrɔw caman fɛ bi nka an bɛ don min na OPAM bɛ gɛlɛya kɔnɔ o de la a baarakɛlaw olu y'a ta k'u bɛna baara bila dɔ kɛ ni o ye grève ye a kun ye jumɛn ye ani mun de don an bɛna an da don o la k'o walawala aw ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen balimaw Musa Mara ale bɔra k'a jira k'a fɔ jamana bi bonya min kɛ premier ministre kɔrɔ ye ko k'ale ta tigɛ ko k'a jɔ a bɔra a y'a kuma fɔ siɲɛ fɔlɔ u y'a k'a kunna a tilala ka bɔ k'a ka dusumangoya jira nka nin waati in na a bɛ komi jamana ɲɛmaaw u ye décision ta sa ka sɔn k'a fɔ Musa Mara a bonya ninnu u bɛna tigɛ an bɛna an da don o fana na k'o walawala n balimaw n'o bɔra yen dun fɛn min ye Dawuda Konate ni ale ye surveillant de prison olu ka syndicat maa ɲɛma a tununa a bɛ tile damadɔ bɔ u ka baarakɛlaw yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa grève la k'a sababuya kɛ a yɔrɔ ma dɔn o de la sa fɛn min kɔni ye kiiritigɛla ye kiiritigɛla min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla koɲɛw ma ale kɔni wulila sa fɛn min ye enquête ye k'a bɛna o don Dawuda Konate ale contre la k'a sabu kɛ vocal dɔw mɛnna ni o ye kumakan dɔw ye kumakan min ni o bɛ sɔn ka k'a ye n m'a fɔ n k'a y'a ye dɛ bamanankan don a bɛ sɔn ka k'a ye donc maintenant a bɛ n'o ko ɲɛɲini k'a dɔn n'ale don n'a tɛ n'a don ani ɲangini min ka kan o bɛ d'a kan n'a tɛ yɛrɛ a fɔra a banna an bɛna an da don o kunnafoni fana na k'o fɔ aw ye ani kunnafoni misɛnnin camanba de b'an bolo ka fara nin kan ni Ala ka diɲɛ ye aw ka to lamɛnni na nimisa o t'i ye a la Bamako News TV don balimaw yala an ka don kunnafoni kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw colonel cɛ général cɛ 5 an b'u fo premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga an b'u fo ka transition mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n'an tilal'o la an b'an bangebaaw fo a cɛman n'a musoman olu de y'an ka diɲɛnatigɛ sababu ye n'olu tɛ anw bɛɛ sabula olu de tun bɛ yen o de la an bangebaaw an b'u fo minnu taw tɛ yen an bɛ dugawu kɛ ka Ala ka hinɛ u la u dayɔrɔ nɛɛma k'anw yɛrɛ ɲɛ yan'an ta don cɛ minnu n'u taw ti ɲɔgɔn kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya u n'u bangebaaw ni ɲɔgɔn cɛ halisa Ala k'u ka dugawu minɛ an ma an bɛ a ɲini u fɛ u yɛrɛ u k'a k'an ye an fana b'a k'u ye n'Ala ka diɲɛ ye Ala k'o dugawu minɛ n balimaw ni an sigilen ye kunnafoni kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ min na o ye OPAM ni mɔgɔ min ti OPAM dɔn OPAM ye cakɛdaba dɔ de ye min sigila sen kan kabi Modibo Keyita ni o ye Mali président fɔlɔ ye ale de kɛra an ka yɛlɛma hɔrɔnya sababu ye ale Modibo Keyita kabi a bɛ fanga la waati min na
OPAM sigila sen kan kabi o wagati. OPAM a sigila sen kan ka kɛ jumɛn ye o de ye kɔngɔ o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Kɔngɔ bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana na cogo min na. OPAM créera o de kama. Ka d'a kan OPAM ye balo feere yɔrɔ de ye nka balo feere yɔrɔ sugu jumɛn de don? A t'i n'a fɔ sugu kɔnɔ balo feere yɔrɔ ninnu olu tɛ. Ka d'a kan balo bɛ se ka gɛlɛya sugu kɔnɔ kɛnɛma mais n'i taara OPAM na i b'a sɔrɔ nɔgɔya la. I bɛ fɛn min sɔrɔ 50,000 sugu kɔnɔ n'i taara OPAM na i bɛ se k'o sɔrɔ 50,000 60,000 yɔrɔ o ye bonya belebele ye. Donc OPAM tun y'o cakɛda de ye a ye baloko nɔgɔya mɔgɔw ma kosɛbɛ. Ale an bɛ don min na ko bi komi OPAM t'a cogo kɔrɔ la bilen n'o tɛ ni balo gɛlɛyara tan i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ se ka t'u dama kasi OPAM de la ka d'a kan u bɛ suman sɔrɔ yen nɔgɔya la. Donc OPAM jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɔngɔ kɛlɛli la. OPAM jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ dunkafa bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Wa OPAM y'a nafa yira sira caman kan kabi Modibo Keyita ka tile. A kow nigisi nagasali n'a jɔli o de kɛra sababu ye anw yɛrɛ ka kɔngɔ n'an ka minɔgɔ ka se k'a juguya. Nka n balimaw an bɛ don min na i ko bi OPAM a bɛ sira min kan ni wuli ka jɔ ma kɛ OPAM ko yɛrɛ bɛ fɛ ka ban pewu. Yɔrɔ an ye kumaw kɛ yan don dɔ n ko jamana ka patrimoine minnu bɛ yen jamana yɛrɛ ka fɛn kɔrɔ nafama minnu bɛ yen u k'a lajɛ u k'olu dɔw lawuli. O ye usines ye ICOMA b'o la Comatex b'o la chemin de fer tun b'o la ni o ye terrain ko ye an ka bateau min bombardela olu tun b'o la wa o bɛ cogo min na OPAM fana bɛ o cogoya kelen de la. Mali fɛn kɔrɔ dɔ don min nafa ka bon Mali halala dɔ don min nafa ka bon n'a bɛ yen kabi lawale. N badenw an ko k'o kow kurakuraya nka minnu bɛ yen o yɛrɛ de bɛ ka jɔ. OPAM ko bɛ fɛ ka dabila an ka jamana kɔnɔ ni o ye Mali ye. OPAM ko a bɛ fɛ ka dabila. Ka d'a kan n'i y'a mɛn ko baarakɛyɔrɔ yɛrɛ tɛ se k'a yɛrɛ kɛ foyi ye. Baarakɛyɔrɔ tɛ se k'i yɛrɛ kɛ fosi ye ni baarakɛlaw tɛ. Donc an bɛ don min na i ko bi baarakɛla ninnu ka fɔ la ni gɛlɛya tɛ fila ye kelen b'u kan. Ka d'a kan baara kan ka tɛmɛ sira caman fɛ olu yɛrɛ ka fɔ la a tɛ ka tɛmɛ o sira fɛ. Kow tɛ ka kɛ o kɛcogo la. U yɛrɛ ka fɔ la texte min bɛ yen ni o ye sariya sen min bɛ yen ni OPAM yɛrɛ baara kan ka taama o hukumu kɔnɔ u yɛrɛ ka fɔ la o baara tɛ ka kɛ n'o ye bilen. O texte ninnu baara tɛ ka kɛ n'o ye u yɛrɛ ka fɔ la yɛrɛsagokɛ de bɛ yen nka texte minnu bɛ yen ni o ye sariya sen minnu ye u mago si t'o la ɲɛmɔgɔw mago si t'o la. Donc o de la OPAM mɔgɔw yɛrɛ u diminen don bi a baarakɛlaw a syndicat minnu bɛ yen ni dimi tɛ fila ye u bɛ kelen kɔnɔ. O de la u yɛrɛ bɛ ka wulikajɔw boloda u tun ye grève fan fɔlɔ kɛ ka tɛmɛ. O grève fan fɔlɔ o kɔlɔlɔ binna dɔw kan u yɛrɛ ka fɔ la. O kɔlɔlɔ binna dɔw kan o kɔlɔlɔ bɛ tali kɛ jumɛn na ka se ka mutation kɛ dɔw ye k'u bila ka taa fan wɛrɛ fɛ ani u yɛrɛ ka saraw a tigɛli grève de kɛra sababu ye k'o s'u ma. U ka grève ta o fɔlɔ u ka hakɛw ɲinini na. Donc maintenant o de hukumu kɔnɔna na OPAM mɔgɔw u ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ fana kɛ tuguni min n'a kɛra bi yɛrɛ ka se ka bɔ halisa u ka dusukasi k'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ ka kɛ dimi min b'u kan bi ka se k'o yira jamanadenw na k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la cogo min na n'u t'a kalama u ka wuli ka ko dɔ kɛ ka d'a kan OPAM baarakɛlaw olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Ko bin kɛra u fana kan ka d'a kan grève o ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye. Cogo min na i ka laɲiniw bɛ se ka sabati aw bɛ se ka taa grève la nka o grève k'o kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ dɔ se olu ma k'u ka saraw tigɛ ka tila ka dɔw mite. N badenw n bɛ dan ye n bɛ tigida ye OPAM baarakɛlaw b'an bolo u ye min fɔ an ɲɛna kɛ n badenw an ka jɛ k'o lamɛn n'an tilala o la détail min bɛ an bolo an bɛ sɔrɔ ka o fara a kan an ka nin lamɛn. Communication verbale dɔ taara conseil des ministres la k'a jira k'a fɔ fana anw ka baara. Je m'appelle Oumar Maïga.
En français, hein? Bamarangan. Bamarangan. Ah, d'accord. Je sais qu'il t'en faut des résultats. Ah, d'accord, ok. Omar Maïga. Donc, ne togo Umar Maïga, ne système secrétaire général, ne opam barakela ou fanaka représentant conseil d'administration. Mbe opam na ya. Angani lajɛ in kun ye min ye point dɔw de b'an bolo minnu depuis an ka lajɛrɛ tɛmɛnen kɔrɔlen na an y'a laɲini o point ka se ka satisfait direction ka se k'an wele pour que an ka se ka na ka kuma o point kan o ye point jumɛn ye an ka reconstitution du stock national de sécurité stock national de sécurité ye stock dɔ de ye min bilalen don en place ni crise bɛ yɔrɔ min na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ intervenir pour que ka se ka dɛmɛ kɛ ni mɔgɔw ye baloko ta fanfɛla la donc o balo in o stockelen don an ka magasin kɔnɔ n'o balo in bɛ san commission dɔ de bɛ sigi yan o commission in bɛ sigi a ka ca ni san 30 ye bi o bɛ kɛ o commission in bɛ sigi ni opam personnel dɔrɔn de opam baarakɛlaw dɔrɔn de kan ka sigi o baara kunna k'o baara kɛ y'a ye donc o commission in sisan bi o tɛ ka kɛ o kɛcogo la mɔgɔ wɛrɛw de bɛ taa bɔ service wɛrɛw kɔnɔ ka na n'olu ye ka n'o fara opam mɔgɔ dɔw kan mɔgɔ damadɔni dɔrɔn kan ka sɔrɔ k'o baaraw kɛ o man ka kɛ opam baara de don a kan ka dan opam baarakɛlaw dɔrɔn de ka baara ma n'a y'a sɔrɔ olu bɛ fɛn dɔ de sɔrɔ o baara kɔnɔna la anw ta tɛ sɔrɔ ko ye anw ta ye anw ka baara de don papiyew b'a jira k'a fɔ anw ka baara de don wa o de kama an b'a laɲini fana a ka kɛ an ka baara dɔrɔn ye anw dɔrɔn ka baara ye mɔgɔ wɛrɛ man ka a sen don o baaraw la voilà kɛlen don opam de fɛ wa communication verbale dɔ taara conseil des ministres la k'a jira k'a fɔ fana anw ka baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bi commissariat à la sécurité alimentaire ka baara kɔnɔna la o baarakɛyɔrɔ foyi tɛ se ka kɛ ni anw dɔrɔn tɛ o communication verbale bɛ yen donc o communication verbale in b'a jira k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka kɛ na anw tɛ an bɛ fɛ o transport in fana o ka to an ka baara kɔnɔna la o y'anw ka baara di anw de b'o kɛ a mɛnna donc o ye point filanan ye donc point sabanan ye jumɛn ye an kɛlen ka grève kɔrɔlen in an kɛlen k'o kɛ grève in kɛra a kɛra le 2 le 3 ani le 4 a banna ka bɛn ni jumadonya dɔ ye jumadonya an ye samedi kɛ ten ka dimanche kɛ lundi an nana baara daminɛ yɔrɔ min na dɔrɔn an nana sɔrɔ an ka syndicaliste dɔw u y'u mite ko parce que k'u taara grève la u y'u mite donc an bɛ fɛ olu fana ka segin parce que o ye ka loi dɔ de enfreint loi 87 dɔ taara k'a jira k'a fɔ baarakɛla bɛɛ bɛ se k'i hakilila fɔ wa bɛɛ bɛ se ka taa grève la i ka laɲini nɔfɛ donc i tɛ pini o kama o man ka kɛ aw tɛ se ka na ka n'o mutation fana kɛ ko foyi tɛ kɛ o kɔnɔna la o ye loi dɔ de enfreint wala anw yɛrɛ ka accord d'établissement kɔnɔ accord d'établissement ye min bɛ baarakɛ ɲɔgɔnya yɛrɛ koɲɛw nafaw bɛɛ fɔ aw ni aw ka baarakɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o gafew ninnu fana kɔnɔna na a fɔlen don fana kɔnɔ ko i bɛ se k'i hakilila bɛɛ fɔ baarakɛ ɲɔgɔnya cadre kɔnɔna la wa i bɛ se ka taa grève la foyi t'a la mais ka mutation kɛ an ko an tɛ sɔn o de ma f'an ka mɔgɔw ka segin n'a sɔrɔ mutation kun kɛra ka kɔn grève ɲɛ olu an b'olu faamu an b'a fɔ n ko c'est par nécessité de service u taara ka u bila ka taa yɔrɔw la donc an ko n ko an tɛ sɔn o de ma f'an ka syndicaliste ninnu ka segin u nɔ la donc o ye point sabanan ye point naaninan ye jumɛn ye an ka prime de campagne an y'a ye k'a fɔ an talen grève la o de kama u ma sɔn k'an ka prime de campagne da an ma alors que an ka prime de campagne y'an ka droit de don a kan ka di normalement ni wari bɛ yen a kan ka di olu dun y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko ko wari dɔ donna ko ka plan d'utilisation yɛrɛ k'o la plan d'utilisation ye wari in bɛ dépenser cogo min na donc u y'o plan d'utilisation kɛ k'a fɔ ko an ka prime de campagne ko o bɛ sara o la a b'a kɔnɔ a bɛ plan d'utilisation kɔnɔ mais an tɛ se k'a faamuya k'a fɔ o wari kan ka sara waati min na aw bɛna tila ka n'aw ban tuguni ko aw t'o sara f'an ka to
ko ni wari wɛrɛ donna donc pour que ka an pini dɔrɔn k'a fɔ ko anw taara grève la o de kama u bɛ ka ban an ko an tɛ sɔn o de ma donc nin point 4 de kama bi an réunira pour que ka taa grève de 72 heures la nous fɛn ma bɔ a la an bɛ limité tugu a la grève bada fo an ka wele an ka sigi ka kuma kɛ d'accord n balimaw je pense que a ye faamuyali dɔ sɔrɔ nin na a janyana nka a kun ye n'i y'a ye an ye nin bɛɛ joué a kun ye aw k'a dɔn halisa OPAM mɔgɔw ka kɛlɛ kun ye jumɛn ye coyi parce que u bɔra ka min fɔ sisan u bɛ k'u ka hakɛ dɔw de ɲini gɛlɛya min bɛ u yɛrɛ kan u bɛ k'a ɲɛfɔ parce que n'i ye OPAM mɔgɔ ninnu lamɛn i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ u yɛrɛ sago ninnu minnu bɛ ka kuma ta u yɛrɛ ka kuma la olu sago ti kow la yen OPAM kɔnɔ c'est comme maa wɛrɛ de bɛ ka baara kɛ olu yɛrɛ nɔ na quoi u yɛrɛ sago t'u yɛrɛ la u ka hakɛ minɛnen d'u la u yɛrɛ ka fɔ la u ti ka baara kɛ u sago kɔnɔ wa baara ti ka kɛ ni sariya ye parce que baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn b'a sɔrɔ texte dɔ de bɛ yen sɛbɛn dɔ de bɛ yen aw kan ka baara kɛ min kan donc transport ko yɔrɔw bɔra k'a fɔ sisan k'o minɛnen d'u la ani fɛn caman wɛrɛ bɛ yen o kan ka kɛ u ye o si ti ka kɛ a kɛcogo la ani ko taji dɔ fana kan ka di u ma carburant mais ko nin si ti ka kɛ a kɛcogo la donc u bɛ k'u ka gɛlɛyaw de fɔ dɛ u bɛ k'u ka gɛlɛyaw yira donc vraiment an kɔni an bɛ min bila wele min bila jamana ɲɛmɔgɔw ma dugumana tɛ dɛ fɔ sanfɛ u ka nin dossier lajɛ parce que nin tɛ ninnu siɲɛ fɔlɔ ye nin na bon u ye nin faranga min kɛ ka grève fan fɔlɔ kɛ o de wolola sanction dɔ la an bɛ kumakan in yɛlɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw t'a kalama aw ka bɔ a kalama ka yɛlɛ fɔ président ka yɔrɔ la fɔ Asimi Goyita ka yɔrɔ la OPAM baarakɛlaw ka syndicat min bɛ yen u ko k'u ka hakɛ dɔw minɛnen d'u la ko baara ti ka kɛ ni sariya ye u ka yɔrɔ la u bɔra k'o min ko fɔ k'a fɔ k'u bɛ grève kɛ k'u ka dusumangoya yira u y'o min kɛ u tilala ka dɔw ɲangi tuguni u yɛrɛ ka fɔ la ka maa dɔw mite ani u ka saraw ka tila k'u dɔw tigɛ an dun bɛ jamana min kɔnɔ démocratie jamana don wa a bɛ bɛn bɛɛ k'i ka hakɛ ɲini o tɛ se ka kɛ kojugu ye Mali kɔnɔ u ye min fɔ o ye nin de ye donc vraiment an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a ko u k'a lajɛ u k'a ɲɛɲini u k'a ko lajɛ u k'a ɲɛɲini u k'a lajɛ u k'a ɲɛɲini parce que nin ye fɛn dɔ ye OPAM bɔra ka fɛn dɔ fɔ sisan ni OPAM baara kɛla kɛcogoya kɔrɔ la OPAM baara k'a kɛra ka ɲɛ a kɛcogoya yɛrɛ la OPAM bɛ se ka gɛlɛya ban maliden bɛɛ kan parce que jamana de bɛ balo san sɔrɔ cogo dɔ la a bɛ se ka kɛ dɛmɛ dɔw bɛ bɔ kɔ kan Chine Russie Japon jamana wɛrɛw la olu de bɛ se ka dɛmɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di jamana ma donc n'a dira jamana ma n'a fɔra ko k'a di bɛɛ ma bɛɛ t'a sɔrɔ mais a bɛ bila OPAM kɔnɔ n'a bilala OPAM kɔnɔ u bɛ se k'a sɔngɔ nɔgɔya jamanadenw ma se tɛ minnu ye olu bɛ se ka taa san a bɛ caman kɛ a bɛ nɔgɔya da caman kɛ u la donc OPAM ye baarakɛyɔrɔ min n'a nafa ka bon kosɛbɛ mais ni o gestion yɛrɛ bɛ nin cogo la dun est ce que mɔgɔ bɛ se k'i jigi da o kan u yɛrɛ ka fɔ la ni wulikajɔ ma kɛ OPAM ko bantɔ de filɛ tan donc vraiment jamana ɲɛmɔgɔw sécurité alimentaire ka taa se Asimi Goyita ma ani ministres bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka wulikajɔ kɛ k'a sabati cogo min na OPAM dossier in waati sera a ka lajɛ parce que u taara grève la siɲɛ fɔlɔ la u ye dɔw mite ka saraw tigɛ u dun ko k'u bɛna o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ 72 heures tile saba baara bila wɛrɛ k'u bɛn'o kɛ ni fɛn ma b'o la n'u ma wele ka fɛn f'u ɲɛna k'u b'a kɛ illimité bada donc yan'a ka s'o ma an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw wele u ka wuli u ka ko dɔ kɛ ka d'a kan o da man di u si la ninnu dun y'a yira k'a fɔ dialogue ni u ye sigi ka fɔ ye u yɛrɛ bɛ ye min faamuya komi ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ fɛ ka hali sigi ka fɔ kɛ ni olu ye a man d'u ye hali u ka sigi ka fɔ kɛ ni olu ye olu de dun bɛ baara la yen donc vraiment a ma nɔgɔn an bɛ ɲɛmɔgɔw wele tuguni OPAM dossier u k'a lajɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ yen jamana ka baarakɛlaw de don mɔgɔ kelen ta tɛ dɛ
maa si jɔnforo tɛ OPAM ye, mɔgɔ si jɔnforo tɛ, entreprise privée tɛ, entreprise familiale tɛ, mais jamana yɛrɛ de ta don, jamanaden bɛɛ ta don. Donc o mara o tɛ se ka mɔn dɔ k'o kɛ fɛn sugunin dɔ ye ten o ti ɲɛ. Donc baarakɛla minnu bɛ yen n'u bɔra k'u ka doléance fɔ ka revendication minnu kɛ, jamana ɲɛmɔgɔw ka u wele k'u lamɛn. A kana dan dɔrɔn ko n'u taara grève la ka dɔw sanctionner k'olu mite ou bien ka ko wɛrɛ kɛ dɔw la. Donc ne yɛrɛ fɛ o t'a solution ye. U ka sigi u ka kuma, n'u sigira ka kuma a ka ca Ala fɛ ko caman bɛ yen o ɲɛ bɛ sɔrɔ n'Ala ka diɲɛ ye. N badenw, an bɛ bɔ o dossier kɔnɔ, an bɛ don dossier wɛrɛ kɔnɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka a ko ni sababa bɛn, Ala k'u bɛn a ko la. Ka d'a kan jamana in kɔnɔ n y'o de fɔ, n'an bɛnna kow la a ka nɔgɔn, mais n'an ma bɛn kow la a tɛ se ka nɔgɔya. N badenw, an bɛ taa ni kunnafoniya min ye sisan o bɛ tali kɛ Musa Mara parti yɛlɛma mɔgɔ jɔlenba don, o cɛbɔ don. Musa Mara waati laban ninnu na ale ka wulikajɔw fanga tun bonyana, ka d'a kan a yɛrɛ tun ye laɲini dɔ kɛ jamana maa ɲɛmaaw fɛ. O laɲini bɛ tali kɛ jumɛn na? O de ye premier ministre ni bonya min ka kan, nafolomugu min n'a bɛ di premier ministre kɔrɔ ma. Musa Mara ko ale ta ko jamana k'a jɔ, u k'a don da wɛrɛ fɛ min tɛ olu ka da ye, ko jamana kungo bɛ jamana da la. Donc u k'a don da wɛrɛ fɛ min nafa ka bon ka tɛmɛ ale ta kan, k'ale tɛ s'a ma. A ye laɲini kɛ kalo min na, kalo sara u ye mugu in jigin a kan tuguni ka suru a kan ka wari d'a ma. A bɔra tuguni a ye video kɛ, a y'a ka dusumangoya jira. O kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw a man d'u ɲɛ yɛrɛ de u ka wari in tigɛ ale la, ka d'a kan peut-être o bɛ se ka kɛ sababu ye k'ale ja jamanadenw ɲɛ, ka d'a kan a bɛ n'o wale min kɛ wale ɲuman don. A tilala ka wele bila tuguni k'a fɔ ko u ka wari in u k'a tigɛ. Donc n balimaw, an kɔni ye kunnafoni min sɔrɔ a bɛ komi wari in a tigɛtɔ don sa dɛ, ka d'a kan an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ k'an ɲinina Musa Mara fɛ a ka bɔ di ka sɛbɛn kɛ ka fɛn fɔ min b'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ bɔra premier ministre kɔrɔya la, a t'i yɛrɛ ye o minɛn kɔnɔ bilen. N'a y'o kɛ sisan wari in a bɛ tigɛ, nka tant que ale b'o bonya kɔnɔ a bɛ komi premier ministre ni kɔrɔ de don wa olu ni fɛn min ka kan o bɛ k'a ye. Nka n balimaw, an ye kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ o kɔni tiɲɛ na o ye an dabali ban. O kunnafoniya bɛ tali kɛ jumɛn na? Ko premier ministre kɔrɔ ka mobili, jamana mobili ani jamana chauffeur o tun bɛ Musa Mara bolo, k'u y'o minɛ a la. U y'a jira k'a fɔ a ye laɲini min fana kɛ ni o ye k'a fɔ premier ministre kɔrɔ ni bonya min ka kan, bonya min bɛ kɛ o ye a ta in k'a bɛna tigɛ, a bɛna minɛ a la. Nka mobili ni chauffeur kɔni o minɛna, o bɔra a ka bolo kan ka ban. Tɔ ninnu o sira fana bɛ taama na, nka a k'a ɲini bɛ Musa Mara de fɛ a ka bɔ k'a jira ka sɛbɛn fura kɛ k'a fɔ ale t'i yɛrɛ ye premier ministre kɔrɔya minɛn kɔnɔ bilen. N'o kɛra fɛn fɛn kɛra ye a bɛɛ bɛ jɔ. Donc an kɔni bɛ se k'a jigiya k'a fɔ o ye a sira teliman dɔ ye. O bɛna kɛ waleya ye, wale min n'o bɛ ko in teliya kosɛbɛ. Caman kɛra a la dɛ, nka pour que k'a tɔ teliya Musa Mara yɛrɛ ka sɔn k'o kɛ bani. N'o kɛra sisan ko in o b'a tɔ teliya. N balimaw, n'an bɔra yen, Dawuda Konate ni ale ye surveillant de prison ka syndicat maa ɲɛma. Dawuda Konate a tunnen don nin waati in na, commandant Dawuda Konate a bɛ Sana wa a bɛ dugu la wa maa tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn. O de ye hukumu kɔnɔna na cakɛɲɔgɔn minnu tun bɛ yen olu tun y'a jira k'a fɔ k'u bɛna baara bila kɛ, baara bila k'a kɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ, ko fɔ n'u cakɛɲɔgɔn u ka ɲɛma ne o ye Dawuda Konate, ko fɔ n'a yera waati min na o bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni u ka baara ye. Nka n balimaw, kiiritigɛlaw da donla o kuma in na, u ye layidu di surveillant de prison ma k'a fɔ u bɛ fɛ ka baara bila min kɛ k'u k'o ko jɔ, ko in k'olu bɛna a ɲɛɲini.
Dawuda n'a bɛ yɔrɔ min na u bɛna fɛn bɛɛ kɛ cogo min na yɔrɔ bɛ se ka dɔn k'a bɔ o tuma jama k'a dɔn k'a fɔ kojugu ma k'a la donc u bɛna yɔrɔ ɲini k'a yɔrɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna nka n balimaw an ye min ye o kɔ fɛn min ye procureur min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen don bɔlɔlɔ sanfɛ kow ma ni o ye procureur national de lutte contre la cybercriminalité Adama Kulibali procureur Adama de Kodo ale kɔni ye sɛbɛnfura dɔ cari sɛbɛnfura min na a kɛlen bɛ k'a jira k'a fɔ ko enquête bɛna dayɛlɛ commandant Dawuda Konate kama wa a yɛrɛ a bɛ komi a dayɛlɛla ka ban dɛ bataki in kɔnɔ a bɛ mun fɔ a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ waatinin bɔ kumakan dɔ min n'an ko a ma ko vocal o bɛ folofolo la bɔlɔlɔsira sanfɛ o vocal kɔnɔ ko a kumakan in bɛ sɔn ka kɛ commandant Dawuda Konate ye ko kumakan in bɛ sɔn ka kɛ ale ye a bɛ se ka kɛ ale ye o kumakan min n'a bɛ se ka kɛ Dawuda Konate ye o min n'a bɛ folofolo la bɔlɔlɔ sanfɛ o kumakan in kɔnɔ a bɛ yen de k'a fɔ k'u bɛna jamana yɛrɛ basigili k'o jɔ jamana k'a dafiri dakuruɲɛ suranna bɛɛ b'a dɔn min na n'o ye coup d'état ye vocal in kɔnɔ a bɛ ka jira k'a fɔ ko u bɛ fɛ k'o kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko kumakan wɛrɛ b'a kɔnɔ o ye jumɛn ye ka jamana yɛrɛ buruja ka jamana dɔgɔya k'a kɛ fɛn nin ye ka jamana ka crédit tiɲɛ atteinte au crédit de l'État ko waleya fana bɛ sɔrɔ vocal in kɔnɔna na o de la sa procureur Adama Kulibali ko ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka sariya ye o fɛn fɛn min filɛ nin ye n'o wale ninnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ o kɛlɛli bɛɛ lajɛlen ye jagosa de ye wa ko wulikajɔ de bɛna kɛ sa enquête dayɛlɛn bɛ cogo min na maa min ma kɛ nin vocal in kɛbaa ye k'a minɛ miɲɛw ani ni maa o maa bɛ k'a ko kɛ n'o y'a dɛmɛbagaw ye vocal tɛmɛna ni maa minnu cɛ ani maa minnu bɛ k'a kuma kɛ ka tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen kan k'u bila kiiritigɛlaw ka bolo kan u ka kiiri k'u kiti n'u ni kasoladongakaw b'o kɛ n'u ni bilalikakaw bɛ taa so donc nin de kɛra procureur Adama Kulibali ale ka bataki ye maliɲɛnw an ye nin min kɔni ye a diyara an ye ka d'a kan an yɛrɛ a kun ka d'an ye di Dawuda Konate a yɔrɔ ka dɔn mais ni kiiritigɛlaw ye nin ko fɔ a ka ca Ala fɛ Adama Konate in mana kɛ bolo o bolo kan a bɛna di kiiritigɛlaw de ma n'a dun b'olu bolo o bɛ maaw hakili sigi sabu o b'a dɔn k'a fɔ ko a yɔrɔ dɔnnen don nka ne kɔni b'a dɔn kɛlɛkura sa ani kura dabɔ ko in bɛ sɔn ka kɛ o ye ka d'a kan kiiritigɛlaw ni surveillant de prison n bɛ n dɔn nin ko la a bɛ gɛlɛya dɔɔnin dɛ a ko bɛ gɛlɛya nka an bɛ dugawu kɛ Ala ka Konate yɛrɛ Ala k'a ye ɲɛ la ni o ye Dawuda ye parce que a yeli ka gɛlɛn ka tɛmɛ nin bɛɛ kan n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ kiiri n k'a yelen de don nka n'a yela fana hali n'a bɛ kiiritigɛlaw bolo a kɔni yɔrɔ dɔnna nka an bɛ don min na ko bi mɔgɔ de bɛ taa dɔn a bɛ yɔrɔ kelen min na coyi o de siranya ka jugu ni nin bɛɛ ye nka n'a bɛ kiiritigɛlaw ka bolo kan o ka nɔgɔn ka d'a kan a yɔrɔ dɔnnen don somɔgɔw bɛ se ka taa lajɛ baarakɛɲɔgɔnw bɛ se ka taa lajɛ wa u bɛ mɔgɔ jigi sigi nka n'a ma ye dun a sara wa a balola mɔgɔ b'o dɔn a bɛ jamana kɔnɔ a tɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ b'o dɔn sariya yɛrɛ dun normal ye min ye n'a kɛlen bɛ ka kojugu dɔ kɛ yan'a ka ndaraki ka taa kɛ tunufɛn ten a ka di kiiritigɛlamɔgɔw ma ka d'a kan n'i ye kojugu dɔ kɛ jamana kɔnɔ olu de bɛ yen k'o ko jaratigɛ donc an b'a jigiya k'a fɔ don n'a nataw la procureur Kulibali u bɛna dɔn Konate bɛ yɔrɔ min na ka se ka a wele k'a ka kiiri kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko ni sababa bɛn n balimaw n'an bɔra yen dun an bɛ don ko kan kunnafoni min na o ye Mali ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ ye waati laban ninnu na gɛlɛya min bɛ yen n'a tun ye Mali jamana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka faaba ni o ye Bamako ye jarawulikɛlaw n'u nana bin Bamako yɔrɔ dɔ kan école de la gendarmerie min filɛ Falajɛ n'a gungun dɔɔnin sera an ka aéroport fana ma Alizeri ni ale ye Mali sigiɲɔgɔn jamana dɔ ye olu tun ye communiqué kɛ n'o ye bataki ye k'a jira k'a fɔ u ka pankurun fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛna Mali fɛ Mali la ko k'a bɛɛ jɔ ka d'a kan ko lakana sabatilen tɛ anw ka jamana kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ o lakanabaliya in
maa minnu b'o kɔfɛ o n'olu yɛrɛ bi jala u ko nin ye nin fɔ k'a fɔ olu ka pankuru nali Mali la ko k'a jɔ ka d'a kan ko lakana ma sabati anw fɛ yen nka bamananw ko ten ko taa ka segin bɛ gɔn ma n'o tɛ kulu b'a nɔ la yen u ye bataki dɔ cari kunun na sini bataki min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko Mali ani Alizeri cɛ furancɛ min bɛ kɛ pankuru na ko a sira bɛna taama n'Ala sɔnna ko desanburu kalo tile 2 u ka pankuru bɛna nali daminɛ ka bɔ Alizeri ka na an ka Mali la yan kɛrɛnkɛrɛnna Bamako ko a bɛ komi lakana sabatilen bɛ sisan ayiwa an ɲɛna an bɛ dugawu kɛ bamananw ko ten de ko ka tasuma mɛnɛ ka tila k'i yɛrɛ kɛ o fagaba ye yɔrɔ o ye ko dɔ ye dɛ u y'a min kɛ a diyara an ye an bɛ dugawu kɛ desanburu kalo tile 2 Ala k'o yira an na ni Ala ka diɲɛ ye donc balimaw an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma bi kunnafoni na don kibaru kɛnɛ kan o de ye nin ye Bamako News TV sanfɛ a lasera aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Seku Tarawele la grande voix les chinois de Bla a k'an bɛn n'Ala sɔnna ntɛnɛn